Yirimajɔ policiso o ɲɛmaya bɛ maa min bolo ni waati na o ye commissaire principal de police Modibo Ka Jara ye an ka petipetinin no fala ye min ye polisi danga ye sa o ye commissaire de police Mamadi Modi Ɲagate an b'ale wele ko Ɲagate ale ye ɲare n'i y'a mɛn Ɲagate yɔrɔ yɔrɔ fala o ye ɲare o fa de ka dɔndaw kan n y'o d'i ma cadeau la dɛrɛgɛdɛman don i ti foyi sara a la n'i y'a mɛn Kɔnɛ Jara Togola olu bɛɛ lajɛlen ye sujuguw ye kana garula i n'u kana jɛ ka ko kɛ ɲɔgɔn fɛ i b'i mabɔ u la kosɛbɛ a b'i ka ko tɔ bɛ nɔgɔya i bolo fala ye min ye Yirimajɔ polisiso ye n'a filɛ nin ye Zerni na u y'a yira sa k'a fɔ k'u ye siganama 8 u boloda o de kan maa ninnu fana u ye motow de suɲɛ koyi wa n'u y'a suɲɛ yɔrɔ min u bɛ taa feere wa min ye maa ninnu ye u dɛmɛbaga jɛkulu minnu n'olu bɛ jɛ ka baara ninnu kɛ fala ye dɔrɔgu ale ni kirikirimafɛnw olu camanba fana sɔrɔla u bolo wulikajɔ in bɛɛ lajɛlen kɛra sa Yirimajɔ polisiso ale ka brigade fɛ brigade cɛbaw u y'u boloda ni maa ninnu ka fala ye moto 8 o de yera u bolo wa 3 segira a tigiw ma ka ban han minnu nana ni sɛbɛn jɛlen k'u ka moto kun suɲɛna olu ka o 3 segira sɛgɛsɛgɛliw y'a to sa min ye siganama fɔlɔ min ka minɛ o ye OT santan y'anw malo dɛ san 17 ale kɔni y'a yira sa k'a fɔ ko ale ta kun ye moto feere dɔrɔn de ye k'ale tun t'a dɔn k'a fɔ k'a suɲɛnen don parce que moto bɛ feere cogo nin ye le n'enfant ye o san 17 ale kɔni y'a yira sa Modibo Ka ka maaw y'a timba cogo o cogo min ye Ɲagate ninnu ye u y'a da fɛ cogo o cogo a ko k'ale dun ta kun ye feereli dɔrɔn de ye ale yɛrɛ kɛ feereli yɛrɛ kɛ dɔrɔn ye sa o la sɛbɛn minnu sɔrɔla ale fɛ yen a nana ye k'a fɔ ko kiribikiribifɛnw fana yera ale ka so kɔnɔ fala ye filanan min minɛna o ye LK ye san 20 o fana sa moto 2 taara sɔrɔ o ka so min ye wulikajɔ fana kɛra sa ka taa se maa wɛrɛ ma o de fɛ sa moto 5 taara ye ale ni saki belebeleba 2 saki minnu ni moto fasadu wɔrɔ sa Jakarta n'u y'a suɲɛ u b'a bɔ a la a tigi kana se k'a dɔn ko u y'o olu camanbaden fana sɔrɔ min kun datugulen don a bolo ka tile kɛ k'a sɔgɔ kaki o la sa u ye wulikajɔ ni cɛsiri minnu kɛ o de ale fana fɛ u taara sɔrɔ fana kiribikiribifɛnw bɛ yen enquêteurs n'o ye Yirimajɔ brigade maaw ye fala ye olu kɔni ye sɛgɛsɛgɛli kɛ sa maa 5 u y'u bolo da o de kan olu de ye moto suɲɛnaw yɛrɛ ye a fɔlɔ ye MT 31 NC 15 min ye IK ye san 18 ninnu yɛrɛ bɛ petipetiniw de l'enfant la YC ye san 19 AD y'a dɔn k'a tɛ fɔ ninnu kɔ san 15 u b'a la ye fala ye o la sa u ninnu de jɛra ka nin baara in bɛɛ lajɛlen kɛ sɛgɛsɛgɛliw kun fɔlɔw polisilakaw fɛ yen u y'a yira sa k'a fɔ ko ninnu kɔni u ka ko bɛɛ lajɛlen kun don b'a kun ye maa min ye n'o yɛrɛ minɛna IC san 22 a taara sɔrɔ moto 1 suɲɛnen b'ale fana ka so moto 8 bɛɛ lajɛlen min ye polisilakaw ye olu y'u ka sɛgɛsɛgɛli kɛ ka ban pewu Modibo Ka n'a ka dangan n'o ye Modi Ɲagate u ye sɛbɛn d'a kan ka taa n'a ye commune 6nan tribunal kɔnɔna fala ye u n'a ko tɔ bɛɛ lajɛlen sɛgɛsɛgɛ ye min ye contrôleur général de police n'o ye police directeur ba ye directeur général ye Youssou Kone ko a ka foli bɛ ka ɲɛsin Yirimajɔkaw ma ale yɛrɛ ka baara lajɛlen bɛ sinsin ni ministre Dawudu ka dɛmɛ ye Yirimajɔ polisiso ma fala an yɛrɛ b'u fo han nin waati in na fɛɛrɛ dɔw sigilen don u bolo u ni 1008 logement polisiso su o su patrouille bɛ yen don o don fo ka taa se wa olu tɛ taa so sisan han fo ka taa kɛnɛ ci u bɛ yen don o don an b'u fo o wulikajɔ n'o cɛsiri la min ye polisilakaw ye sa ko ni maa min mago b'u la 101 101 n'i y'o dasi i bɛ se k'u sɔrɔ n'i ye siganama ni fɛn min ye sɛbɛn ale fasirila maa min fɛ sa o ye Kɔnpol Berete ka bɔ min ye polisi direction ba kɔnɔna na an b'a yɛrɛ fɔ yan ko a Berete